balimaw kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ n'a tun ye man don Imam Mahmud Diko minnu tun ye danaya da kan ka k'u ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye ɲɛmɔgɔ min ni kolatigɛla min n'u bɛ bilasira a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko autorité morale kulu min tun wulila n'o o ye M5 RFP mɔgɔw ye ninnu de kɛra wulikajɔ kulu ye min ye Ibrahim Boubacar Keïta u ka fanga kɛlɛ Imam Mahmud Diko de tun ye u ka ɲɛmɔgɔ ye u tun ye danaya ta ka da mɔgɔ min kan ko ale fana ye kanbɔ a bɛ fɔ min ma manifeste pour la refondation du Mali k'i fɛla ni ŋaniya jira wale kɛ min bɛ tali kɛ Mali faso lajɔ cogo kura n'o ye refondation ye ale yɛrɛ kɔni fɛ a ye damakasi de kɛ ko jamanadenw ka foroba kɛnɛ sigi n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ ye jamana in bɛ se ka kisi cogo min a ye o baro sigi de kɛ ni faransikaw ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni jafilɛbondaso min bɛ yen n'o ye France 24 ye ko min ye a kɛnɛ ye Imam Mahmud Diko ko ani u ka kunnafoni laselaw u ye baro sigi kɛ Imam Mahmud Diko fɛ ko min ye Mali yɛrɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fini kelenya fini kɔnɔ min tun bɛ o malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna ko min ye politiki kulu jamana jɔli dabali n'a fɛɛrɛtigɛ kulu ye k'olu cɛrinen don o lahalaya la ko ni jamanadenw ka ɲɛmɔgɔya sigi kɛra nin lahalaya la ko a dɔ la a ye se ka kɛ a n'a Mali yɛrɛ sama ka taa kunbalan na o siratigɛ de la min ye Imam Mahmud Diko ye a y'i kanbɔ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ lajɔli cogo kura ale y'a ka hakilinata di min ye fangafiri min kɛra utukalo tile 18 tɛmɛnen n'o kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paro Imam Mahmud Diko ale kɔni limaniyalen don k'a fɔ a tun kan ka kɛ sabu de ye malidenw n'u ka sɔrɔlasiw se ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ko la cogo min ka kɛ kelen ye nka ye min kɔlɔsi fo ka se bi ma danaya tɛ Mali sɔrɔlasiw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani politikitɔn fanbaw ni ɲɔgɔn cɛ wa Mali dun tɛ se ka lajɔ cogo kura la n'o ni lahala in ma bɔ yen Imam Mahmud Diko ko fanga feere min n'o kɛra n'o Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga feereli ko kɔni kɛra kɔrɔlen ye tɛmɛ kɛra u kan ale fɛ fɛn min ni kɛli ka kan bi o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min fili minnu kɛra waati tɛmɛnen ninnu na segin kana kɛ fili ninnu kan tuguni o min ye kumaɲɔgɔnya ye ni marifatigi minnu bɛ n'olu tun ye marifa ta ka Mali kɛlɛ Imam Mahmud Diko ale kɔni limaniyalen don k'a fɔ o lahalaya min bɛ faso kɔnɔ bi kodɔn ni hakili ɲumanya kan ka a wajibiya fɛɛrɛ kan ka ɲini ni kɛlɛcɛw ye ni ninnu ka ko fɛɛrɛ ni dabali ma se ka sɔrɔ a la hali minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali dɛmɛ kɛlɛ ko la min b'a to jamana in bɛ se ka lakana ko o ko bɛɛ lajɛlen o bɛɛ kunbalan na bi yala mun de kan ka kɛ Imam Mahmud Diko a ko Mali bɛ kɛlɛ banbali de la o kɛlɛ kundalajan in bɛ se ka kɛ sabu ye ka faso yɛrɛ ko ka faso ko ban pewu Imam Mahmud Diko a ko politiki ŋaniya tɛ ale la k'a fɔ ko ale fɛla wala a kɛn bɛ ka dabali dɔw dogo min b'a ni o de ye jamanakuntigi ɲini ye k'i sigi k'i kolokolo wala k'i cogo fanga na a ko k'ale ye jamanaden de ye jamana halaladen de y'ale ye ko ni a tun y'a sɔrɔ ŋaniya bɛ ale la wala ale bɛ ka nin ko in kɛ hakilina wɛrɛ b'a jukɔrɔ ko yala a bɛ kun bɔ wa ale k'i dogo ale k'o ko in dogo ka sɔrɔ ka a ka ŋaniya ninnu a bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min an bɛ se de bɛ Imam Mahmud Diko ani Fransikaw ka kunnafoni jafilɛbondaso min bɛ n'o ye France 24 ye u ye barosigi min kɛ n'a kɛra nanzarakan na an t'a lajɛ cogo min an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min wa kuma in fɔra fɔ cogo min a fɔra ni fɔcogo min ye n'o ye a nanzarakan ye an b'a lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na bayɛlɛma cogo gɛrɛgɛrɛ la min b'a to an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na bisimila. Notre invité aujourd'hui est Mahmud Diko. An ka mɔgɔ bisimilalen bi o ye Mahmud Diko de ye. C'est un imam, mais c'est aussi Almamido, nga un acteur politique majeur au Mali. Il a joué un rôle central l'an dernier dans le mouvement de protestation contre le président Ibrahim Boubacar Keïta.
Depuis le coup d'État qui s'en est suivi en août 2020, il a pris du retrait, il accepte de reprendre la parole depuis Bamako. Merci d'être avec nous. Merci bien. Alors il y a quelques jours, après des mois de silence, vous avez publié un manifeste pour la refondation. Du Mali, dans lequel vous expliquez que la situation du pays est périlleuse et vous appelez un nouveau pacte républicain. Je vous cite alors une question très simple parce que d'après vous, le Mali est au bord du gouffre. Le Mali, effectivement, est dans une situation qui n'est pas tellement souhaitable. Même si on n'est pas dans le gouffre, je pense aujourd'hui que pour quelqu'un qui est un observateur, avisé, nous devrons vraiment faire en sorte que la situation ne puisse pas perdurer de la même manière. C'est pour cela je publié ce manifeste. Ce manifeste pourra faire vraiment un appel à l'endroit d'abord de mes concitoyens pour qu'on puisse vraiment se mettre ensemble. Tous, parce que seuls unis on peut vraiment relever les défis. Qui sont devant le peuple malien. Dans peu de temps, peut-être que la communauté internationale va nous demander d'aller à des élections. Nous allons à des élections pendant que le tissu social est complètement abîmé. Ani ɲɔgɔn kun min bɛ jamana in kɔnɔ o fini kɔnɔ faralen dɔ bɛ yen. Et que les forces politiques sont dispersées. Politikitɔn minnu n'o o ye jamana politikitɔn ye olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ farafaralen don. Je pense réellement que la situation mérite qu'on se met ensemble. Ne yɛrɛ kɔni limaniyɛn don k'a fɔ an bɛ lahalaya minnu na bi o kan ka wajibi an bɛɛ lajɛlen kan k'an lasɔmi k'a fɔ an ka kan ka ɲɔgɔn minɛ. Pour voir ce qu'il faut faire. K'a lajɛ anw yɛrɛw fasodenw an yɛrɛ damaw an bɛ se ka mun de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲɔgɔnminɛ in sira kan. Avant de futures élections. Yani jamanakuntigisi kura minnu n'o dɔgɔdalen don yan'o waati cɛ. C'est cela en réalité le sens que je donne à ce manifeste. Ne yɛrɛ kɔni ye kanbɔlen min kɛ ne hima Mamadu Diko ye n kanbɔlen min kɛ k'an kanbɔ jamanadenw ye kun wɛrɛ t'a la ni nin tɛ. Alors vous dites dans ce manifeste et je vais vous citer. Alors vous dites dans ce manifeste et i ye dantigɛlikan min bɔ i y'a fɔ o dantigɛli sɛbɛn in na.
Et je vais vous citer, vous dites, depuis le 18 août... ire kaddandigeli kaina ya jira kabli utukalo tlitani shegin demene yemi fo 2020, hein, donc depuis le coup d'État. kabli fangai firla sango sambaflani samuga yemi fo J'ai laissé ma porte grande ouverte. J'ai ngadau yeleli bla foi Inlassablement écouté, observé. nye lamelike nye koloshilike kosobe La situation me paraît trop grave pour que wati mimbe senabe wati nye wati gwelemba de odeato sa je garde le silence si nous ne réagissons netunye makunga pas. Maintenant, bi minye biye activement et collectivement, cesri ani angaje ambele jelen kofe alors, vous dites hein, dans ce manifeste, et je vais vous citer, vous dites, o dandigeli kai kononana activement et collectivement, l'État qui nous gouverne n'a plus de sang. anga jamana mara min banguna be tasira kelende ula jamana mara kuntena kelende bolo Il faut sauver le pays. fo anga jamana yi makra chogome jamana yi bikishi Est-ce que ça veut dire que le yala o koro de ka fo fanga min banguna wa régime qui a été mis en place depuis ni o fanga sigira kabli ce coup d'État, aujourd'hui, vous dites, nous amène dans l'impasse. ambe bi iya fo ka fo jamana be geleya udela ku dlalete fo ibenende Écoutez, c'est la situation certainement qui peut nous amener dans l'impasse. jamana be lahalaya mina lahalaya bwele min be sena be o de be se ka ambla kumbalana Parce que, vous savez, ina fo iba don cogo min le coup d'État devrait être un moment et une occasion pour fanga dafiri kan ka kɛ waati ye a kan ka kɛ sabu ye sabu min bɛ a to kɛrɛnkɛrɛnnenya sceller une certaine réconciliation entre l'armée ka se ka labɛnni kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ka bɛn ɲɔgɔnya sigi jamana sɔrɔlasiw ani et le peuple malien. ani faso jamanadenw Mais malheureusement, il faut le constater que tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a y'a sɔrɔ o tun tɛ ko bɛn da ye kɛ avec beaucoup de difficultés et tout ce qu'il y a eu, gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ani fɛn o fɛn bɛ yen n'o sɔrɔla kɛ fɛn ye comme haut et bas dans cette situation, à faire jamana in bɛ lahalaya minnu na kɛta ni fɔta minnu kɛra bɛɛ fɛ en sorte qu'il y a encore ni a tun kun ye bɛn bɛ se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min des méfiances de part et d'autre entre siga de bɛ ani ɲɔgɔn ta ye baliya de bɛ kulu ni ɲɔgɔn cɛ cette armée, o an ka jamana sɔrɔlasiw qui est une armée républicaine, une o armée dun du ye peuple. jamanadenw ka foroba lakana kulu de ye Alors, entre cette armée o et sɔrɔlasiw ni une grande partie de la classe politique malienne. jamana politiki kulu fanbaw ni ɲɔgɔn cɛ Nous devrons aujourd'hui restaurer cette confiance. an bɛ don min i n'a fɔ ko bi danaya de kan ka lakɔrɔya danaya de kan ka segin jamana sɔrɔlasiw ni jamana bolofara tɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ On ne peut pas faire une refondation de notre pays an tɛ se ka jamana in jɔcogo ɲuman ni jɔcogo kura la tuguni fo si on ne refonde pas cette situation. n'an ma nin ko in ladilan cogo kura la Ça va commencer d'abord par la refondation de notre armée. a bɛ daminɛ ni an ka sɔrɔdasiw labɛnni n'o de ye k'u labɛn cogo kura la u ka kɛ sɔrɔdasi ŋanaw ni fasoden ɲumanw ye La moralisation de notre armée an ka jamana sɔrɔdasiw labɛn jogow ani walew sira fɛ et la réconciliation ani cɛfɔ ni kanbɛn ka bɛn ko la k'o lakɔrɔya entre l'armée et le peuple. jamanadenw ani u ka sɔrɔdasiw cɛ La restauration de la confiance entre ka danaya l'armée et son peuple. lakɔrɔya ka danaya lasegin sɔrɔdasiw C'est à partir de cela que nous pouvons ensemble ani jamanadenw cɛ n'o kɛra bɛɛ o tuma an na se ka labɛn cogo kura sɔrɔ bâtir quelque chose ka qui se va ka être fɛn dilan fɛn minnu ye enfin salutaire n'a bɛna kɛ kunnadiya ye n'a bɛna kɛ wasa ye pour l'avenir du Mali. mali sini bɛ se ka ladilan cogo kura min na Vous ne vous êtes pas vraiment exprimé sur le coup d'État du 18 août dernier. Est-ce que e yɛrɛ i ma dantigɛli foyi kɛ fangafiri min n'a kɛra utu kalo tile 18 tɛmɛnen c'était une erreur ou est-ce qu'il fallait faire partir Ibrahim Boubacar Keïta? yala fili de y'a kɛ wa wala e yɛrɛ kɔni fɛ Ibrahim Boubacar Keïta tun kan ka
gwen ka bo fangana de. Quels que soient les moyens. Amana ke chugo chugo aka bo fangana o de tunye la nyini efewa. Ben écoutez, moi je ne parlerai pas d'erreur ou de coup d'état. Netina ngapma ke filiye wala jamana fingi firi wale netina pma ke oye. Coup d'état était fait, c'est fait. Jamana yere fanga koni firla afirla abanaw awale yara kaba. Lui, c'est derrière nous. Ankoni oba an kofede an demeno kaba. L'essentiel, c'est de se mettre ensemble aujourd'hui. Ambe domine ko be anga hamin kan ka ke femi mbanye anga jorono de anga barake kanye shodema. Pour ne plus tomber dans les erreurs passées. Chomi filiminu kera ndemena filiminu na anga na segi o filiu kan choko kurala tukuni. Pour cela, je fais ce manifeste. Ode ya to ne Imam Hamudi ko nyin kamboli min kera ni ambe ko kuma kebi. Je pense qu'il fallait le faire. Nere koni limanyane no katunganga kedi Aujourd'hui, alerter l'opinion nationale. Ambe domine ina foko be anga jamana de mbese kula somi jogomina. Et voire même internationale. Ale mnyere uye jamana koka moye andeme bo ni maminu na unjembe koka kula somi komi mbe fasokono. Nous sommes dans un monde changeant. Ambe wati miye wati golen wati krengarene uye. Avec un nouvel ordre mondial qui se dessine à l'horizon. Dunia yerebe kundle na Quran mi tabulo ni tasara Quran minu kan. Nous avons des partenaires qui ont nyogombe on labe malikono minu des enjeux minu kembe ka kungu tabala électoraux comme nous en 2022. aw hamin fanga ka bon kosobe ka nyeshi samba flani samugani flana tanunuma. Il est temps que le peuple malien Wati di sirasa minye faso deunye mali faso deungoni se prend son destin en main. faso deunye ka ke ko latike bawye Et que nous-mêmes nous agissons an yero munum be an kana ka waleya tinsa pour nous, par nous, an pour essayer yere fe vraiment de trouver la solution. Chogomi amseka fere soroni dabalu soro anga jamana kono gwanko no gola. Le calendrier Nin koy dogodali kula qui a été mis en place prévoit ni akera fenla benye yalawo un retour aux élections d'ici 14 mois. Yani kalotani nani wutewu no ye jamana diun nyemgo kundigi ulu sugandili kan ka ke jamana diun fe. Vous avez dit dans votre première réponse E yere ye jabili folomnu ke iye afo ulu kono. Vous n'étiez pas favorable à des élections dans les conditions actuelles. Que faut-il E koko e yere koni felate jamana diun ka nyemo sugandi ni wati na faire? Est-ce qu'il faut repousser ces élections? Yala mundi kanga ke wote nunu kanga bo dogo korode wa. Ou est-ce qu'il faut les avancer? En tout cas, vous semblez... Wala akanga terunga geredi. Nga ere koni abina fo ebi chugumi. Pensez que le calendrier mis en place n'est pas le bon. Akera ina fo ku dogo dalendo ku bla chugumi. Kanga fori wati na abina fo ere koni fe ute wati nyuma unde wa. Je ne parle pas de calendrier. Ne koni nte dogo dali ko kuma fiye ko ika ko dogo da ukanga ke wati mi netena fo e. Je parle les conditions dans lesquelles nous allons arriver à ce calendrier. Ne koni be kuma feminu kan oye ka fo ambise kase jamanadenw ka dungo nyemo dungo mo sugandile o kan ka teme saramunu fe. C'est ces conditions-là qu'il faut changer. O kechogo nunu ani o dabali no fere minu mbolo dale falinka ke yele makadola. Le calendrier, je n'ai jamais parlé du calendrier. Ne ma fo ka fo a dogo dale mingera ka dogo dale mbuli ne mo madele ko fo ma mo fo koy. Mais je pense que si on va à des élections dans cette situation, dans ces contextes, ne yere koni limanine do nangoni ye akoy ntoni njogola angata jamana nyema sugandi angata sigi jogola ke jogo munu amela halaya kerengereni la hala gwele munabi ne otora sena. Ça va être difficile. Ako na kera o ke jogola abina geleya kosobe. Et ça je le maintiens. Vous avez aussi abina geleya kosobe wa nyumi fo odene felai. Vous avez aussi dans ce manifeste proposé, j'allais dire, des services vous avez aussi dans ce manifeste... Anifana iyi kamboli minge o kamboli seben kono.
proposer, j'allais dire, des services de médiateurs entre les groupes armés, les groupes civils. Alors on sait qu'il y a une question qui agite beaucoup. Au Mali, mais plus largement au Sahel. À savoir, est-ce qu'il faut discuter avec les groupes djihadistes? Donc une question très concrète, une réponse très concrète. Est-ce que vous appelez à un dialogue avec des leaders comme Amadou Koufa, Iyad Agrali, pour véritablement parvenir à une réconciliation nationale, ou est-ce que vous considérez comme la France véritablement parvenir à une réconciliation nationale, ou est-ce que vous considérez comme la France, par exemple, qu'il ne faut pas parler avec ces gens-là? Écoutez, je ne sais pas ce que la France dit ou ce que la France dit. La France est un pays souverain. Je respecte son opinion. Mais je pense qu'au Mali, ici, nous sommes dans une situation où le bon sens nous oblige à aller vers en tout cas, à chercher une solution. Si on ne peut pas, par le bout des armes, arriver vraiment à bout de ces gens-là, ceux qui nous aident aujourd'hui sont dans l'impasse. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? On n'arrive pas à les vaincre militairement. On ne parle pas avec eux, on ne discute pas avec eux. Alors comment on peut accepter d'installer le pays dans une guerre infinie? Mais le bon sens ne peut pas accepter ça. C'est pour cela qu'il faut quand même à un moment donné que le peuple se mette ensemble. Pour dire mais qu'est-ce qu'on veut? Vous ne pouvez pas nous demander de ne pas parler avec des gens. Militairement, on n'arrive pas à bout de ces gens-là. Ceux qui nous aident n'y arrivent pas. Et vous ne voulez pas qu'on parle avec eux. Ça veut dire qu'on va rester dans une guerre. Infini, un peuple avec tous les défis qui nous assaillent. Avec tous les problèmes que le Mali a aujourd'hui,
si on doit s'installer dans une guerre infinie, alors là, c'est la République qui est en péril. Est-ce que vous proposez donc d'être un intermédiaire entre le pouvoir malien et Amadou Koufa et Iyad Akrali? Est-ce que vous avez même peut-être déjà pris des contacts en ce sens? Parce que pourquoi vous parlez seulement d'Iyad d'Amadou Koufa? Les acteurs sont nombreux. Le problème entre les différentes communautés sont là, qui nous assaillent. Moi, ça me préoccupe plus toute autre chose. Des gens qui ont vécu ensemble pendant des millénaires, des siècles. Aujourd'hui, qui s'entendent dessus. C'est vraiment l'avenir même de la nation qui est quand les communautés composantes de cette nation s'entretuent. Il faut trouver une solution. Il faut parler avec eux au moins. Les acteurs qui sont sur le terrain. Et je pense réellement que ce n'est pas au-dessus de nos moyens. Est-ce que vous voulez le faire, vous? Mais moi, je ne suis qu'un individu, ce n'est pas... Moi, c'est le peuple malien qui décidera de qui doit faire quoi. Mais il faut qu'on se mette ensemble au moins finir ça. Est-ce que vous avez un agenda caché? Est-ce que vous êtes imam, vous êtes un acteur politique de poids? Est-ce que vous avez des ambitions politiques? Évidemment, la question revient. Je vois que vous souriez, mais c'est une vraie question. Ben écoutez, cette affaire d'agenda caché, c'est ça qui rend tout le monde. Je le dis, je n'ai pas d'ambition. Personnel. Je ne suis pas quelqu'un de partisan. Non. Ce qui me préoccupe aujourd'hui, c'est le sort de mon peuple, de mon pays. De ce milliers de personnes qui vivent la misère noire, qui sont dans des situations difficiles de précarité qu'on ne peut pas expliquer aujourd'hui. Ils n'ont pas l'eau potable, ils n'ont pas la santé, ils n'ont pas l'éducation.
Il y a des milliers de villages aujourd'hui qui n'ont pas d'école, qui n'ont pas de centre de santé, qui n'ont pas d'eau potable. Mais quel agenda cherche-t-on? Quand on a un peuple comme ça, et on n'arrive pas vraiment à trouver une solution. Quel est l'agenda que moi je vais cacher pour... Pourquoi cacher l'agenda? Suivez-les. Suivez-les. Je suis un citoyen libre. Si j'ai un agenda, je n'ai pas besoin de le cacher. Ibeka, l'ancien président, vous l'aviez soutenu, puis vous... Vous l'avez critiqué et peu avant sa chute, il vous a accusé de vouloir, je le cite, instaurer par la force une république islamique au Mali. On vous sait proche de l'Arabie saoudite. Donc une question très simple, vous parlez de manifeste islamique au Mali, on vous sait proche de l'Arabie saoudite. Donc une question très simple, vous parlez de manifeste républicain. Est-ce que vous êtes en faveur d'un État laïque au Mali? Est-ce que vous pouvez clarifier votre position à ce sujet? Pourquoi vous voulez me singulier tout le temps? Moi je fais partie d'un ensemble que le Mali. C'est le peuple malien qui décidera de ce qu'il veut. Ce n'est pas l'imam Diko qui va imposer. J'ai beaucoup de respect pour mon grand frère, l'ancien président Ibrahim Boubacar Keïta, que j'estime beaucoup, que j'aime bien. Il a dit ce qu'il a dit, c'est sa pensée, je respecte. Sa pensée, c'est un droit pour lui de me critiquer. Je pense ce qu'il veut. Mais je crois qu'il me connaît mieux que beaucoup de gens. Si j'avais cet agenda, je n'étais pas obligé, moi, de transformer les mosquées en QG pour lui. Lui qui n'a pas de projet de société islamique. Mais maintenant il est libre de penser ou de dire ce qu'il veut. Mais je veux tout simplement vous dire, être proche
de l'Arabie Saoudite ne veut pas dire que Neka ke Saudia fe mayenga o jamana kanunga taye o teddaluye dalumi mbese kajira. Il faut transformer le Mali pour en faire autre chose. Kamali sugu yelema kamali ba yelema ka ke jamana sugu were ayide. Que les Maliens eux-mêmes ne décident pas. Mali denw yɛrɛ jamana in bɛ dako min kan Mali denw yɛrɛ Mali kolatigɛ t'u yɛrɛ bolo. Il faut transformer le Mali pour en faire autre chose que les Maliens eux-mêmes ne décident pas. Ka Mali yɛlɛma ka kɛ jamana sugu ye jamana sugu min o latigɛli o ŋaniya ni wale latigɛli o tɛ bɔ malidenw yɛrɛ o bɛ se ka kɛ cogo di. Non, moi j'ai beaucoup de respect pour ce peuple malien. Ne yɛrɛ kɔni ne Imam Muhammad Diko ne ka bonyeba bɛ n ka jamana n faso kan ni n ka jamanadenw kan. C'est un grand peuple, c'est une grande nation. Je sais qu'aujourd'hui nous sommes dans des difficultés. N b'a dɔn k'a fɔ hali n'an ye jamanaba ye kɛ an bɛ gɛlɛyabaw la an b'o fana joona an b'o kalama kɛ. Mais nous avons les ressources. Nka k'a fɔ ko an bɛ dɛsɛ an yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya la wa ni limaniyɛnen don k'a fɔ a barika banna a se banna wa a fanga banna. Vraiment pour pouvoir arriver à bout de ça. An bɛ se k'an yɛrɛ sama ka bɔ nin ko in na cogo min a se bɛ malidenw ye. Et j'aime à le dire tout le temps. Wa waati bɛɛ lajɛlen na a ka di n ye n k'a fɔ hali min t'a fɛ k'a mɛn. Tant que si on interroge le génie malien. Ni malidenw n'u kɔnɔ jɛra kodɔn ni dɔnko ani cɛsiri ni ŋanaya min bɛ malidenw na. Sortira certainement la solution. Malidenw na fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ u ka gɛlɛya ni nin na. Pour trouver la voie. Ka sira sɔrɔ sira min b'u bɔ. Dernière question, monsieur Diko. Ɲininkali laban bɛ n fɛ Diko. Exactement, qu'est-ce que vous préconisez de façon? Yala e yɛrɛ kɔni fɛ e ka dabali ni ka fɛɛrɛ e ka ye cogo ye nin ye. Très concrète, on sait que vous préconisez un dialogue, mais bon. Ça, ce sont des mots, mais des actes. Que vous préconisez dans les semaines, dans les mois à venir. Mais les actes que je préconise, je ne peux pas les concrétiser c'est avec le peuple malien. Ensemble que nous allons le faire. Je les partage avec le peuple malien. Peuple malien d'apprécier. Imam Diko, merci beaucoup d'avoir répondu aux questions. France 24 depuis France 24 et merci à vous d'avoir suivi Dunata nununa amina nimbaro kelen mun sigi bamanangana ga yano che hakilla ka fo Imam Hamdi ko femi fo chukoroba ni musukorbaw aw ye famiyali soro atume nazara kan la anya yelema ka ke bamanangai hakilla ka fo filibama soro ala o ni fili kera ke fenyi nanye baro sigi ke ani Imam Hamdi ko domi bamanangana olu fili nunu ofiseka obina latle inshallah